ko la siko musofla kelen to koy fanta kelen be musoro tu kuna kunu be yoro mi kuga na kuga no yera ko fen do ba bolo ka duma fanta ni musoro te kelen kuno be nyoko kerefe kuga ujijo ko se kelen ka ok bon ok DJ vraiment me fol bere ba se la sima vraiment la fura ko la sisela ka jo mogo jigo ka koro vraiment ma fo fo ka ma sama vraiment wallahi bogo koti i be to ke mogo ye i ba ke bogo kana o ya sugu jume Comme tu es sur le ward de la table, merci. Voilà. Et quel est notre code de Mbemi? Et toi? On doit le Fanta. Fanta, quel est le frère qui est le monsieur Mbemi comme sur le Tony Kouna? Oui, Kanake. Voilà. La souffle d'ailleurs, faut que tu Fanta na terme sur le Sorote Kélékouna. Nous serons tous flashés. Côté, comme nous serons béqués, même nous serons béqués. Mais si les flics font, il y a un mana. Nous serons béqués. Faut dématiner Mimi qui a fait joint. Dématiner qui a fait. Dématiner qui a fait. Ani mon lorette qui vous voulez, ça vous savez où le leader. Hein? Ok, 40 minutes. Merci. Donc maintenant, Bélébélé ou ça. Et qui tire quand t'as sans fait? Moi, si le Béga oui, I will come s'il vous plaît. Balodi! Bilali, je suis pas content. Balodi Mangani, Mali anticipe pas. Balodi! Général! Il est général au Bafo. Balodi. Général! Général! Il est né au Chamakere. Bon, avec un gâteau, il y a un tailleur forêt. Mais il fait le Balodi là au Kosso. Maintenant, Mali artiste ou Koya la Bilé Maï. Ni Balodi Baba Fosso avec ce sourire. Pilash. Afana Bafouka tout qu'on avait ce sourire. Il est rétarafé, il faut me gêner. On y a où les tiens font faire. Ata foku peut-être ni fin fitini ni mokobaye otaka fila finiment wele bona ki mamena fana abli kuna bila bena mena ko fana tantembolo okelendo do balodité galonti abe ala to fo fo benga ni aba biskuna puisque ne tara fe ni baraka de ma do mogomino ni te mogomino etsega kuma kan mais ma do kon do ni baraka koni azomdulila wa no frère donc amba fo malini che puisque ne artiste be mali buru mais on a dit que sanga do reggae là puisque reggae est faible de il va l'amener abada ma de kulo da ele il ka droit donc il ka hakke donc il ka tanga minke ba do man tanga minke ba do wajulu le merci donc général Balodi ay tigara fo fuka ta ele tigara kana tigara Balodi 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 jiye besewa Apposime. Hey, Balodi, we don't find voice. Are you doing begging the monkey, sir? Machama, make what chamanke. Are you doing begging that's a go for, sir? Machama, make what chamanfo. Are you doing begging the monkey, sir? Machama, make what chamanke. Are you doing begging that's a go for? Are you doing begging the monkey? Yes, you are very loud. Machama, make what chamanfo. Nikera masake ye, nikera tiki, nikera tamanatiki, nikera doni bayi, nikera fama bayi. Nina na dunia kono abikira abefuna alu ala dunia aforoma akira omadi dunia fika nikera. Voilà, merci. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va?
Ne clotala, est-ce que ça va? On n'a pas mené la même à une année bonne la Sony. Kolichori. Est-ce que Kamele Nyabi Machia? Non, ne clotala, est-ce que Sumuru Yabi Machia? I'm plus fort, I'm traîner. Est-ce que Kamele Nyabi Machia? Sumuru Yati Machia? Dem Senyati Machia? Mabako Yati Machia? Obichori! Jeme tire for money food de bafroa. Do not tire for money food de bafroa. D'accord, donc le croquant de Bembolo Mena, ou donc l'Indawi, Abena Mena Meno Fanafo Awi. Bingo, Awiato, Neka Donglida Awi, Donkili Kai. Abafo, Saja, Dongli down, yes, Saja, Dongli down, yeah. Afamo, Awiato, Neka Donglida Awi, Donkili Kai. Atanga dongili dawi donkili kaide. Ni dongili bi jieti ben abada. Juje. Okay, abande ben integere akana ina wala milaligo. Okay. Mosera. Les mains comme ça. Oh, y'a peu de gars, donc il y a une saja, donc il y a une saja. Donc il y a une saja, donc il y a une saja. I'm
Valiadi, Akana so Sitane Kasana, Tapiri, Sitane Kasana, Nafiki, Alamate, Nafiki, and Ala Sorana, Outana Sunday, Sitane Bona, Alamadena, Hakiliche, Vitanyami, Sitane Bona, Mokona, Hakiliche, Contiche, Akalenga, Alaga, Benamble, Wabika, Wale, Alakuni, Sona, Outana Sunday, Jamana, Kikera, Mount Hakiliche, Outana Sunday, Bidum Shina, Marabata, Outana Sunday, Aduta Baru, Marabao, Outana Sunday, Rano Hogging, Yokomberasi Bari, Otuma, Alakopoa, Mano, Renita, Yakono, Kalu, Kamara, Kono, Temama, Mofe, Bebikita for them, Dokuya Arabari, Bebikita for them, Dokuya Bekumani, Bebikita for them, Dokuya Zidana, Bebikita for them, Tinyama, maybe a fine out there, how you for them, Dunana, Tarani, your father, don't get it, Chitina, est-ce que ça va? Est-ce que ça va? DJ, même il fait académie il a fait notre dit nema neko odi la si machine la si avec moi de fois do wati akoko ananani kima ganda madoy kakla ko jineti fana bi cha chine ne bi fa kan kuma in koro wala parce que on fana mo ko mi on tetema ma dengele ngane Chine avec moi là. J'espère que Balodi Sadjaja m'a fligoni. Au coffre, Kakla Gafo, Aouye, la scie Bouyamine, Nega Kalande Ouyebi, Adjarani, Medouabou qui a Chine, qui est à la Radi Anama. La scie on tramaro manchamli ne obana peu. Aïe, al building bi bolo on te tramino fait. Aïe, au datura mena, mais la scie horondi, billahi. Yim kane alala. Wa fem babulu l'injinet yaro tien yere di tout. Tien yere di tout. Ne tampon siki aucun. Mais ndiri dobe yako latine kamara yere tomando. Maïna fa qui to ala. Abia aki agli to ala. Amana ni kene ngame aki agli to ala. Akakla ki agli to enfanana. Dana ya sorolen ko fe lati. Fenjama me meno benye fina. Jije ni labela ngata. Comme agogo dozon ay. Agogo dozon ni debe aller plaît. On t'a invana ka juguni dozoni ekoi ko sibede anta nya ala goni ndi ala goni jija blaku tegere est-ce que ça va?
lasi arahamani bisimilahi arahamani lasi minta o ma mo o wala wala yesu ina ale mine ma o wala wala lasi ebe ni kɔrɔ dɔ lɛ lasi kamara bisimilahi arahamani arahimi bisimilahi ma tɛsiye duguma kɔn sanfɛ ni maa min ma daminɛ bisimilahi la ali ni ye kafiri de ɲini ko b'a bɛɛ daminɛ bisimilahi la la kelen so bi jɔ ni bisimilahi ye biriki denkɛ min bɛ jɔ kelen ni so ye so bi daminɛ biriki denkɛ min na o de ye bisimilahi ye bisimilahi ye ala de ye ala ye kelen pe ye lasi arahamani esemola arahamani lasi semola arahamani balodi semola arahamani kakala semola arahamani munafeki semola arahamani mami ala do ala yo arahamani ne do bema lasi doni mi bolo lasi arahamani arahimi ala de bolo ne ala to di mama tiɲɛ kɔnɔ maa min ba ale ala ja lasi kamara bɛ min i ye ala ja dɛ bari i bolo muso ɲumandenw de la i bɔra fa ɲumandenw de la lasi ala ye e kɛrɛnkɛrɛn de k'i bɔ i ba la lasi o tuma e jara ala ye lasi a to n ka sogo i la a to ne ka kuma i la ne dɔnkili dɔrɔn ma ca tun ne lasi ne t'i dɔnkili da wari kama lasi o banna wala ni wari kolo ani ne tɛ waritigi ala ye ne tɛmɛ wari tɛmɛ sira fɛ dɔrɔn dɔrɔn lasi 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 a ye tɔn ka jinɛ wele lasi ye jinɛtigi ye mɛ fɔlɔ ni fana bɛ se ka jinɛ wele lasi Texte. On m'a dit on m'a Chama, la si pardon, a plouvre la pardon. A pardon na travail. A pardon cho. Ayi jinet oyanga joni. Jine anga baragena uni. Awa, la si pardon. Ala de ko mo ni kira aw fega te me fembe ka. Aw de se ka fembe ka wa joni. Ayi. Neta mo hotel fa. Sebere ni. Ni wi balere. Ate so albiya.